الشيطان الرجيم أني تغنيني الله تعالى في كبو شيطان إبليس لعين تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أني سيدي الله تعالى تكبر كما على مي كو دمنا نيو على كل دبي كو لبا. نعم. تابع سورة يونس. أكو ني سورة يونس نفتكو يتكو فلانا. نعم. ألا أكو يكادو. إن أولياء الله مساترو لا خوف سرانده عليهم أولوكا ولا هم أولو يرمك يحزنون ناكو بهجني على كانيولا الذين على ترمنون غدو آمنوا منون لمن يرى وكانوا وولو كرايره يتقون ويالك داون بونيه لهم البشرى niso jabu ye de في الحياة الدنيا tiɲɛ ma yala ya وفي الآخرة ani lahara لا تبديل yɛlɛmɛba tɛ لكلمات الله ala ka layidu talenw na ذلك o min filɛ nin ye هو o tigitigi الفوز o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye el-azimu min ka bon y'a ye cogo di a ko ala inna awliya allahi a ko i k'a dɔn ala ɲiw mais el waliyu comme tafsir b'a fɔ cogo min na a ko el awliya u jamu waliyin wal waliyi ma'khuzun min al wilaya bi ma'ana el qurbu wad dunu o kumana a ko waliyuya yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye surunya kɔ ala la ani gɛrɛna kumana a tɔgɔ kɛra waliyu parce que waliyu de ye an b'a fɔ ko ala teri mais waliyu yɛrɛ de kɔrɔ ye min ka suru ala la kumana a bɛ se ka fɔ i teri parce que fɛn min ka suru i la a ka ca la o de ka di ye tant que i bɛ se ka min bɔ i kɔrɔ n'i y'o to i kɔrɔ o b'o diyaɲɛ de yira a ko a ka muradu yɛrɛ ye min ye ni nin waliyu ninnu ye ulaika almu'minuna sadiquna allazi saluhati a'maluhum wa hasunati billahi sillatuhum fasaru yaquluna wa yaf'aluna kullama yuhibbuhu wa yajtanibuna kullama yakrahuhu tontawi ka ye cogo ye nin ko waliyu kɔrɔ wɛrɛ tɛ waliyu la koyi mumini minnu ka muminiya ye tiɲɛ yɛrɛ ye muminiya tiɲɛ bi dɔn cogo di sɔli hati amaluhu i bɛ taa sɔrɔ u ka baara kɛta cɛ ka ɲi u bɛ baara ɲuman de kɛ wa hasunati billahi sillatuhum u tugu ɲɔgɔnya u ni ala cɛ o cɛ ɲɛnen don o kumana u kɛra mɔgɔw ye u bɛ min fɔ u b'o kɛ min ka di ala ye u b'u yɔrɔ janya fɛn na min man di ala ye nka razi ko waliyu yadullu ala ma'ana al-qurbi fa wali kullu shay'in yakunu qariban minhu o kumana ko waliyu siga t'a la a b'i gɛrɛ k'a fɔ jɔn ka surun ala la a b'o de fɔ ko parce que fɛn o fɛn diɲɛna n'a waliyu n'i kɛra waliyu ye i tɛ se ka janya na o kɔrɔ ye n'a fɔra sisan nin jama in na ko ayiwa n ye nin ko kalifa karisa ma e k'i hakili to misiri kɔnɔ jama na bon tant que a ko kalifalen b'e ma i tɛ faamu ma i b'i y'u kɛrɛfɛ k'a lajɛ ni min bɛ yen kumana ko waliyu yɛrɛ de bɔra kalifa sira la k'a fɔ e k'i janto ninnu na o kumana toujours ala janbɛ waliyu la waliyu yɛrɛ janbɛ ala la a ti ɲinɛ kumana a ma ɲinɛ ala kɔ ni ala tora a ɲɛ kɔrɔ o de y'a bali setanɛ ka se k'a bila sira dɔ kan min b'a yɔrɔ janya ala la o kumana a gɛrɛna ala la o kumana a fɔra ko wali n'i ye ala bila i ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ yen a ti bɔ yen fiyewu o kumana a ko cogo di
ako la khawfun ako sirande waliyu kan wala hum yahzanuna wa uti hujini fana uti hujini uti sira allazina amanu minhum liman yara wa kanu yattaquna wa fana uka tamajen kunye ubisra alanye au kumana allazina amanu wa kanu yattaqun au kumana allazina amanu ako istinafun musawwaq litawdihi haqiqatihi allazina amanu istinafun musawwaq litawdihi haqiqatihi au kumana pour que kuka haqiqa yere dakenaka faka'an sa'ilan qala faka'an sa'ilan qala abina fo ɲiningali kɛla yɛrɛ dɔ de ye ɲiningali kɛ ala kelen k'a ka waliyu fɔ tuma min na la khawfun alayhim wala hum yahzanun bon ko abina fɔ mɔgɔ dɔ de wulila ka ala ɲininga man hum awliyaullahi ko ala o tuma na e kanuɲɔgɔn ye jɔnw ye o tuma na faka'an aljawab humul lezina توفر فيهم الإيمان الصادق والبعد التام عن كل ما نهى الله تعالى عنه قولوا دي مغوي من شرط الدفر لا لمن يتشين يرلا أني كو يرو جنيا كبو على كتما كولا أني على يربي فمين في كوكي وكمانا على سرلا كان ينغالي كلا دي جابي كو على إكا دون ني تنكا وليو دون inna awliya allahi ika donne ala yiw la khawfun alayhim wala hum yahzanuna o kumana ɲiningali kala de ɲiningali kɛ sisan ko waliyu yɛrɛ de ye jeni allazina amanu minnu dara ala la ka ala bato wa kanu yattaquna wa mɔgɔw do u jangun bɛ ala ka danw bonyali la o kumana ne hakili la nin di karamɔgɔ ka kuma ye bilen i ka karamɔgɔba min ye san 40 kɛ maga nin t'o ka kuma ye bilen nin ye kuranɛ yɛrɛ min ta don o ka kuma ye nin ale ala ɲiɲa ti sɔrɔ fiyewu ni min tɛ a y'a fɔ elezina amanu a fɔlɔ fo i ka kɛ limaniya jɔn ye fo i ka kɛ limaniya jɔn ye a ye min fara a kan wa kanu yattaquna ale ɲiw ye mɔgɔw de ye u y'ale ala ka danw bonya ko mɔgɔw ka dan yɔrɔ minɛ u danna ye alors min ko a ye seli a ye mɔgɔw faga a ye seli a ye dabali jugu kɛ a ye seli a ye sinji tigɛ a ye seli a ye faso ci a bɛ sɔrɔ seli ye o ta ye ala ye min fɔ o tɛ nin ye dɛ ala ye min fɔ tɛ nin ye dɛ o kumana fo an k'a dɔn ala ma foyi ta alaya la a y'a bɛɛ to mɔgɔya kɔnɔ diinɛ ma foyi ta alaya la a y'a bɛɛ to mɔgɔya kɔnɔ n'i ko diinɛ fɛn accessoires n'i y'olu ta ka hakika yɛrɛ bila i b'a jɛ o ni an mago bɛ min na yelen de don mais nɛgɛ bere dɔ jɔlen filɛ dɔ kurulen filɛ dɔ ŋɛɲɛnen filɛ mais nin bɛɛ ye k'an lafiya a n'a cɛ ka ɲɛ an ka lafiya sinon n'a bɔr'o la an mago bɛ yeelen de la i bɛ nin nɛgɛ in bɛɛ bɔ yen yeelen bɛ bɔ alors e mago bɛ yeelen la courant mɛnɛnen filɛ mais fɛngɛ bere minnu filɛ a la ka yɛlɛ ani a masirilen don masiri cogo minnu na ani i bɛ se k'a sama ressoirs b'a la k'a tile i ma o ye e ka lafiya de ye baara ka ɲɛ i bolo i ka lafiya mais n'a bɔr'o la u bɛ nin nɛgɛ in kari ka bɔ yen ka ampoule jala ta ka n'a don du la sisan a bɛ mɛnɛ o tuma na accessoire n'o bonyana yeelen yɛrɛ ye a bɛ gɛlɛya dɛ accessoire ye mun ye fɛn masirilanw min ka gɛlɛ jiko la minɔgɔ gannen bɛ mɔgɔ min na fɛn min ka gɛlɛ a bolo o ye ji sɔrɔli de ye mais i y'a kɛ verre kɔnɔ wa a bɛ galama kɔnɔ wa i y'a soli filenin na la n'i y'a kɛ verre kɔnɔ ka na nin d'a ma o cɛ ka ɲi nka ale mago bɛ min na a ka min mais ni verre ma sɔrɔ dun n'i y'a kɛ galama na a t'a min wa ni galama ma sɔrɔ n'i y'a kɛ filenin na dun n'o si ma sɔrɔ a t'a da turu a la
mais minɔgɔ kɔni t'a fa bilen parce que ji sɔrɔ ɔ kumana ni ji sɔrɔla minɔgɔ b'e la e ko non fo i ka verre sigi plateau kɔnɔ fɔlɔ ka musarini dɔw d'a kan ka n'a sigi an b'a fɔ o ye accessoire de ye baasi t'o la mais e ka minɔgɔ man jugu han n'o tɛ i tɛmɛna galamatigi min na i kun b'i min ye u ye diinɛ yɛlɛmɛ k'a caya fara walimuso la hasidiya dabila kɛ laadiri ye i tilen i ka baara la ɲɛngoya bɔ i la o bɛ taa mini ni mini u y'o de yɛlɛmɛ k'a yɛlɛmɛ n'i yɛrɛ n'a bɛnna i t'a dɔn n y'a fɔ u bɛ mɔgɔw fili u ma kalan e min kalanna walimuso dagara wa wali nafolo namarali dagara wa ka balo ni ala tɔgɔ ye ka wari minɛ k'a dun k'i sigi ko e ka wari bɔ surakaw fɛ yen ka na o fana dagalen don la n'i ye wari minɛ i bɛ baara de kɛ o tuma na a kana so k'a ɲagami dɛ nkalonfin walahi ala ya foyi tɛ an na yan ala ka yamaru de bi yan ala ya kɔrɔ ye di se ni fanga ala ya kɔrɔ ye di mɔgɔ t'i min faamu ala ko an ma de n'a bɛ n fɛ n'i ye min fɔ a y'o labato a ye sonyɛni dabila hasidiya dabila a ye fantanw dɛmɛ a ye ɲɔgɔn kanu ni ala ka ɲini tɛ ala ya jumɛn bi yan aha bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ ye ala ya foyi t'a la u y'o de yɛlɛmɛ o tuma na nin ala ka kuma ye ne ta tɛ nin ye dɛ o tuma na a ko i k'a dɔn ala ɲiw la khawfun alayhim wala hum yahzanuna siran t'u kan lahara don wala hum yahzanuna wa u tɛ hujini diɲɛ nɔfɛ ko fɛn fila de tugura ɲɔgɔn na la khawf wala huzun o tuma na el khawfu o ye lahara i bɛ taa alijinɛ na wa i bɛ taa jahanɛmɛ na wa o ye siran ye lahara ko maa o maa ye ala ta kɛ ko siran t'i ka lahara o tuma na a ko wala hum yahzanuna o tuma na ko hujini ye yan de ye lahara hujini tɛ yen i kɛra silamɛ ye i t'i hujini lahara i kɛra kafiri ye i t'i hujini lahara o tuma na hujunu yɛrɛ tɛ lahara jango a ka se yen hujunu kɔrɔ de ye i muso ye ko dɔ k'i la a y'i dekun ou bien i den dɔ walima i teri dɔ walima ala ye ko dɔ k'i yɛrɛ la a kɛra bana ye fɛn ye a ma bɛn i ma i hujini na o bi dan diɲɛ na yan de o tɛ taa lahara o tuma na lahum yahzanun u tɛ siran lahara tɔɔrɔ ɲɛ wa u tɛ hujini n datɔ filɛ ka n denninw to jeni min u ta n kɔfɛ la k'u tɛ hujini ala bɛ bushra f'u ye k'u hakili sigi lahumul bushra fi hayati dunya wa fi akhira tuma na ko bushra b'i bolo de bon n'a fɔra ko bushra o ni nɛɛma tɔw tɛ kelen ko bushra bi ye a tigi farikolo de la n'i y'a fɔ tɛgɛjɛ min ka nasɔngɔ sini a t'a bolo ka d'a muso ma ka n'a fɔ a ye ko i terikɛ min bɛ Ameriki a ye 500 ci i ma sisan wari nana a bɛ fɔ o ma bushra el bishara mais o yɔrɔ bɛɛ a farikolo b'a déclaré farifagani min kun b'a la mɔgɔ dɔ mana don dɔrɔn e ko karisa sera a b'a cɛ i bɛ di aha o tuma na ko el bushra ko a bɛ minal basharat el bashara adamaden yɛrɛ farikolo bushra bɛ bashara de ta parce que a bɛ yenge ale de kan ni farikolo m'a jira i pantɔ ɲɛda b'a jira e tɔla kan k'a fɔ ko cɛ in a nisɔnka di bi bɔ tari m'a faamu o tuma na ni bushra nana ka ban hujuni tɛ yen bilen parce que i denw ta ala k'o to ma i yɛrɛ y'o kalan ka kɔrɔ ayiwa i bɛna taa k'a sɔrɔ i ka nafolo yɛrɛkɛlen don la ala k'o to ma n bɛ maa d'i ma min b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baara bɛ kɛ ka ɲɛ i kɔfɛ lahumul bushra fi hayati dunya tuma na hujini ye yan de ye ko u tɛ hujini saya tuma na k'a fɔ ne satɔ filɛ ne bɛna taa ka n ka denbaya to cogo di ala ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ saya tuma na k'i hakili sigi mɛlɛkɛw fɛ k'i hakili sigi ko dilanlen bannen don tuma na o de ye lahaya zanuna ye parce que n'i ye hujini yɛrɛ lajɛ a murakabatu i b'a ye a tɛ se ka kɛ lahara hali kafiri tɛ se ka hujini lahara kafiri bi nimisa lahara de a bi nimisa
ko hali n kun ka kɛ silamɛ ye mais hujini tɛ nimisa de don wa asarru nadama ayiwa y'a ye sa o tumana u bɛ nimisa dogo yɔrɔ bɛɛ ko hali n kun ka don ko in na o tumana o ti fɛn ɲɛ bilen mais a ma fɔ hujini o tumana diɲɛna ya de hujini bi yan mais i bɛ se ka kɔrɔfɔ cogo wɛrɛ d'a ma lahara mais o ni hujini yɛrɛ hakika tɛ kelen o ni hujini hakika tɛ kelen maa o maa donna alijinɛ na o tɛ hujini o dɔnnen don mɔgɔ minnu bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ u bɛ ɲangata de hujini ko tɛ yen tasuma de bɛ da u kan u ye baara jugu min kɛ k'o sara a faamuna kosɛbɛ الملائكة ولا تحزنوا أيوة الحمد لله ونيني بي بالما كلين فكلي بكلي يا جودي وبمنا أي أولياء ولا أولود لا أكو الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا يا منو أو ما عليه وتلا كوتلي كو تتنزل عليهم الملائكة ملكوا بيجنوكا وسبما كافوا أن لا تخافوا ولا تحزنوا kana siran dɛ lahara siran tɛ wa diɲɛna ya i denw o min jɔrɔ b'i la i ka nafolo min jɔrɔ b'i la i muso minnu jɔrɔ b'i la o ko bannen don mumini lafiyalen de bɛ sa ala k'an n'a ye lahumul bushra fi hayati dunya nisɔndiya b'u ye diɲɛna yan sabu layidu tar'u ye ka ban k'u bɛ don alijinɛ na o ye nisɔndiya kelen ye nisɔndiya filanan olu bi ko ko kɛ a bɛ kɛ ala kama o tuma na u muso manu fa n'u ba nini e bi hujini mais olu bi nisɔndiya parce que u b'a dɔn o ye jurumu ka fani i y'a ye fɛngɛ usa ye lakalan an ɲɛna don dɔ la ko karamɔgɔba dɔ a sigilen don kalandenw kelen bɛ k'a kori fan bɛɛ fɛ mɔgɔba dɔ bɛɛ b'a bonya mɔgɔw bi bonya s'a ma kosɛbɛ ala yɛrɛ y'a bonya fana don dɔ la a sigilen a muso sinna k'i pari ten ka sira minɛ n'a yɛrɛ ye ka bɔ ka taa a ko muso in ma e bɛ taa min muso in yɛlɛmɛ k'a filɛ ko i kunjɛ la a ko di a ko jɛ i tɛ taa yɔrɔ jan bi o wala u bɛ ta de quoi y'a ye e muso kɛlen k'a pari ko a bi bɔ e bɛ taa min de b'o la i bɛ wuli ka bere kɛ ka a kɔ kari fɔlɔ mais ninnu ye ala ka mɔgɔw de ye o c'est-à-dire u mago t'a la quoi et puis ala fana b'u lajarabi de ala fana b'u lajarabi de a muso ma i bɛ taa min a ma sara a la a ma taa yɔrɔ fɔ a ye ka wuli ka bɔ ten dɔrɔn karamɔgɔkɛ bɛɛ kalandenw jɛ la a ko e bɛ taa min a ko i kun jɛ la i y'a ye mais ale ma karamɔgɔya filɛ ale bolo foyi ma fɔ a ko jɛ i tɛ taa yɔrɔ jan bi koyi lahumul bushra olu lafiyalen de don quoi parce que u b'a dɔn nin bɛɛ ye ala ka lajarabiw de ye u mago t'a la u t'a ta y'a ye n'o kɛra dɔrɔn i bɛ lafiya quoi parce que i yɛrɛ b'a dɔn fɛn o fɛn b'i sɔrɔ a b'i sɔrɔ ala kama fɛn o fɛn b'u sɔrɔ a b'u sɔrɔ ala nɔfɛ o la u b'a a bɛɛ mara yɔrɔ sɔrɔ u b'a bɛɛ mara yɔrɔ sɔrɔ u b'a bɛɛ mara o de la n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ k'a fɔ waliyu dɔ muso ye tasuma d'a kan n y'a fɔ a ye siɲɛ caman ka tɔɔrɔ bɛɛ s'a ma a ka mɔgɔw ko a ma sa tiɲɛ yɛrɛ la an karamɔgɔ i ti nin bila sa wa muso in y'i sɛgɛn a b'i lebu don o don a b'i hayibu don o don nin bila a ko a bilali ka di n yɛrɛ ye a ko nka zirannen de don u ko mun ye a ko n'i y'a bila silamɛ dɔ mana n'a ta a mana taa nin tɔɔrɔ in so ma ala ka na ne ɲininka ko n ye n ka kolow bila a ka taa mɔgɔw to i y'a ye o tuma na min bɛ da ale kan a bɛ bɛn ale ma parce que ale bɛ k'a ku ala kama a kana na dɔ don a tasuma na hakililaw ka kan wa mɔgɔw mankan dɛ bon o tuma na sa lahumul bushra
fil hayati dunya diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔna nisɔndiya kɛ n b'u ye wa fil akhirati wa lahara don a b'o la o tuma na el bushra fi hayati dunya tafsir caman b'a la tafsir caman b'a la tafsir dɔ ye arawi dɔ ko ale delila ka alakira ka sahaba dɔ ɲininka lahumul bushra fi hayati dunya ko sahaba in ko a ma ko kabini ne ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ni aya in kɔrɔ la ko mɔgɔ ma ne ɲininka fɔlɔ a kɔrɔ la ni e tɛ a ko wa ne yɛrɛ ye kira ɲininka don min na kira ko ne ma ko kabini ni aya in jiginna ko maa ma ne ɲininka a kɔrɔ la ni e tɛ ko nka ko kira ye min fɔ n ye ko bushra min fɔra k'o b'u ye diɲɛ na yan ko o de ye suko ɲuman ye suko ɲuman mɔgɔ bɛ min ye suko ɲuman na walima mɔgɔ dɔ bɛ suko ɲuman min ye i tɔgɔ la ka n'a fɔ i yɛrɛ bɛ suko ɲuman minnu ye ala bɛ bonya min jira i la k'a fɔ i bɛ ne ala bolo ta walima mɔgɔ dɔ k'i ye o nɔɔrɔw ni o bonya na ala bolo ka sogo i la ka n'a f'u ye ko karisa n'i ye ala bolo ta walima n'i ye nin bonya in kɔnɔ ko o de ye lahumul bushra fi hayati tafsiritigi wɛrɛw tɛmɛna o kan olu ko lahumul bushra ko n'i y'a lajɛ ko ala ko ni aw sɔnna ka ko to ne ta la n k'a ka dan yɔrɔ min na a danna ye lahumul bushra fi hayati dunya mɔgɔw b'a fɔ k'i ɲɛ bɛ karisa la dɛ ko karisa ye ala jɔnba ye ko a bɛ ala fɛ bishara dɔ daminɛna ko i ɲɛ bɛ karisa la a bɛ sinji tugu kojugu sinji tugula don bishara dɔ y'o ye u b'a fɔ karisa ye fɔnisere ye dɛ ala ye nafolonin min d'a ma ani balima bɛɛ jɛra a la ani fanda bɛɛ jɛra a la bon i yɛrɛ tulo b'o min mɛn ko o ye bushra ye fi hayati dunya diɲɛ na yan u b'i ka bonyaw fɔ i yɛrɛ tulo b'a la ka sɔrɔ i ma sa se dɔ delila ka kira ɲininka nin na sallallahu alaihi wasallam a ko dɔ bɛ kɛ ne na ko a bɛ n degun a ko ala ye hɛrɛni min kɛ n ye n bɛ k'a tila ni mɔgɔw cɛ n bɛ se k'o kɛ mɔgɔw ye gundo la nka tuma bɛɛ jama na mɔgɔw bɛ ne mankutu karisa i y'a kɛ tan ɲuman na ko wa tuma dɔw la a bɛ diya n yɛrɛ ni ye ko o yɔrɔ la ko kira ye nin aya in de kalan ko a bɛ bishara daminɛ yan ka tila ka taa tɔ sɔrɔ lahara k'o ka kan ko n'i ye ɲuman kɛ ɲuman kan ka fɔ ko o ye diɲɛ ta ye yan ko lahara ta ka bon o tuma na ko lahumul bushra fi hayati dunya ko nin y'a kɔrɔ ye bon a kɛra cogo o cogo nin bɛɛ y'a kɔrɔ ye i mana se ka min d'a ma i b'o de d'a ma mana an b'a dɔn nin bɛɛ y'a kɔrɔ ye ɲumankɛla sara tɛ daden ni maa ye ɲuman k'i ye a fɔ i ni ce o ye diɲɛ ye yan karisa ye maa sɛbɛ ye a bɛ sinji tugu o kan ka fɔ n'o bɛ kɛ karisa hinɛna ne na a ye n dɛmɛ o kan ka fɔ n'a b'o kɛ o tuma na o bɛɛ ye diɲɛ bushra ye yan'a ka se lahara ala ko cogo di wa fil akhirati ko wa lahara do fana o bishara kelen in b'a ye yɛlɛmɛba tɛ ala ka layidu la dɛ n'ala ko n b'a kɛ tan a b'a kɛ dɛ a ko nin bɛɛ b'u ye lahara do a ko i k'a dɔn zalika nin fɛn minnu fɔr'i ye sisan wal fawzul azim n'a sɔrɔla sɔrɔ bɛ jɔn ni ala cɛ nin de ye sɔrɔ bɛɛ la belebeleba ye wari tɛ sɔrɔ ye sanu tɛ sɔrɔ ye sɔrɔ ye ala sɔrɔli de o tuma na ko zalika nin fɛn minnu fɔlen ye wal fawzul azim ni sɔrɔ bɛ jɔn ni ala cɛ k'o de ye sɔrɔ belebeleba ye naam wala yahzunka qawluhum
Muhamadu ka kumakan ninnu ka n'i tɔɔrɔ k'a fɔ i tɛ kira ye o bɛ ka k'o de f'i ma o ko nin ye nkalontigɛla yɛrɛ ye ko o ka n'i tɔɔrɔ naam innal izzata kɛlɛ kun ye bonya ko de ye k'a fɔ n'an jɔra a ka kiraya kɔrɔ a bɛna fisaya an ye a bɛna fisaya an denw ye o kumana Ala ko innal izzata a ko i k'a dɔn bonya ni fanga Ala ta don jami'an bonya bɛɛ wa Ala tigitigi mɛ ni masa don jɔn ka kumakan na dɔnni masa don jɔn ka baara la i y'a faamu o kumana a ko wala yahzunuka qawluhum Mamadu kafiru bɛ ka k'i nenini min kɛ k'i yɔrɔ tiɲɛni min kɛ ka kuma jugu minnu f'i ma ne Ala tulo b'a la a ka n'i tɔɔrɔ innal izzata i k'a dɔn fanga ani bonya lillahi jami'an a bɛɛ ye ne Ala kelen ta ye ni y'i bonya i bɛ bonya ni ne Ala y'i dɔgɔya i t'i bonya mana kafiruw ka neni kafiruw ka wale jugu e la o t'i dɔgɔya ayi o t'i dɔgɔya c'est-à-dire k'a fɔ ni ne ye Ala ta fɔ mɔgɔw bɛna bana ni ye Ala ta kɛ mɔgɔw bɛna bana kuma kɔrɔ de ye ko la c'est-à-dire mɔgɔw sɔnni na mɔgɔw banni na o t'i bonya bonya ye ne Ala yɛrɛ de ta ye ni y'i bonya hali ni jinɛ ni adamaden k'u t'i fɛ i bɛ bonya Nabila ninnu ka kuru ma kɛ yan u ma banna ka taa bo k'a la k'a saboter yan mais n'u ye mun fɔ a ma foyi fɔ mais el izzatu lillahi jami'an bo ma tila ka feere bokɛla yɛrɛ ma u k'a kɛ k'u yɛrɛ furakɛ wa el izzatu lillahi jami'an el izzatu lillahi bonya ye Ala ta ye jami'an a bɛɛ ayiwa wasami'u Ala de ye mɛ ni masa ye fana jɔn bɛ ka min fɔ Muhamadu ma ne Ala tulo b'a la el alim u bɛ ka fɛn o fɛn k'i la n b'a bɛɛ kalama mana la yahzunuka qawluhum u ka kuma ka n'i tɔɔrɔ Muhamadu i k'a dɔn a bɛ Ala ka mara la mɔgɔ bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ sangaba la ani fɛn o fɛn n'o bɛ dugumakolo la mɔgɔw ma tugu dɔ wɛrɛ kɔ minnu bɛ ka batoli kɛ Ala kɔfɛ farangaba la u tigiw tɛ foyi kɔ fɔ n y'a jigin dama wa i k'a dɔn olu tigitigi o tɛ dɔwɛrɛ la nkalonbatigɛ kɔ nkalon don dɛ o tuma na a ko fɛn o fɛn bɛ kabakolo la ni dugumakolo la jinɛ ni adamaden ni mɛlɛkɛw la ko i k'a dɔn a bɛɛ ye Ala ta ye Ala de y'a bɛɛ da wa ma yattabi'u allazina yad'una min dunillahi shuraka ko minnu bɛ ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala ka k'o kɛ Ala jɛɲɔgɔn ye in yattabi'una olu tugu tɛ foyi nɔfɛ illa zanna fɔ n y'a jigin an fa ko an ka boliw b'an sɔrɔ na lahara an fa ko an ka boliw bɛ nin kɛ n y'a jigin dama don dalilu si t'u bolo o bɛ se ka min yira ko nin de ye bolisɔn yɛrɛ dalilu ye ayiwa n y'a jigin dun a tɛ foyi ta tiɲɛ na dɛ a tɛ foyi ta tiɲɛ na naam o don a banna wa inhum illa yakhrusuna ko wa mɔgɔ ninnu tɛ foyi la ni nkalonbatigɛ tɛ yakhrusuna bi maana yakzibun u bɛ ka nkalon de tigɛ wallazi Ala de ye masa ye Ala de ye kɛli kɛ aw ye su la a ye su kɛ aw ye tari aw na maafakuya su kɔnɔna na ni ka tilefɛla kɛ mubsiran kɛnɛ ci fɛn ye o kɔrɔ ye a ka baaraw kɛ kuma y'o ye o tuma na a bɛ bɔ o de la ka taa a ka baaraw kɛ mubsiran yelikɛ fɛ a bɛ yeli kɛ o la o tuma na kuma nin ye a ye nin isnadu kɛ majazu de ye o tuma na waja'ala nahara mubsiran a ye tile kɛ yelikɛyɔrɔ ye yelikɛyɔrɔ de ye e ka foro b'i bolo o tuma na n'a ko i ma
ja'ala lakumul layla litaskunu fihi ko ye sufɛla kɛ aw ye sutura ye a ka sabati o la o kumana ni sabatira su la o kumana ni e ka foro b'i bolo a sufɛ foro siɲɛ man di dɛ o kumana n ye tilefɛla kɛ yelikɛyɔrɔ ye i n'i ka binw dɔn ka bɔ ɲɔdenw na ka taa baara kɛ n'i ye jagokɛla ye ayiwa i ni i ka guwan ni sumala dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka o feere o sanba ma o kumana waja aru in ye yɔrɔ min ye sisan majazu in ye yɔrɔ min ye mubsiran o kumana a ka yeli kɛ yeli ko tɛ baara naam a y'o kɛ aw ye baara kɛ tuma ye naam inna fi zalika a bɛ nin fɛn fɔlen ninnu na ngalena ayatin dalu banginenw na mɔgɔ jamakulu bɛ yen yasmauna n'olu mɛnni tulo ka ɲi n'u bɛ mɛnni kɛ ni ɲɛni mɛnni ye sɛbɛ mɛnni n'i ye su lajɛ ka tile lajɛ o yɛrɛ dama i b'a dɔn masa dɔ nɔ don su bɛ ko i b'i bolo kuru dibi dɔw la i t'a ye mais ni dugu jɛra hali i ka bagijɛ i t'a nɔya si la finma in bɛ na finma in bɛ tila ka taa mun b'a fin mun b'a jɛ o kumana masa min ye o baara in kɛ ko la ayatin li qaumin yasmauna ko o ye kabako ye mɔgɔ minnu tulo dayɛlɛlen don n'u bɛ fɛ ka mɛnni kɛ ni faamu ni kodɔn tulo ye kabakoba don mais nin bɛɛ bannen de don parce que n'i ye plus fort fɛn o fɛn ɲininka nin na o si tɛ nin kɛ o e yɛrɛ y'a dɔn u t'a kɛ fana o kumana kabini o yɔrɔ la i b'a dɔn se dɔ bɛ nin se ninnu kan adamaden ye baara kɛ dɛ nka adamaden ye baara o baara kɛ a bɛɛ bɛ ala ka baara kɔnɔ n'a fɔra i ye amɛrikɛnw ye kabakoba dɔ kɛ irisiw ye kabakoba dɔ kɛ alimanw ye kabakoba dɔ kɛ mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ko ɲɛɲini i bɛ taa sɔrɔ a kɛra ala ka dugukolo ka yɔrɔ dɔ ye bon o kumana toujours u bɛ se tigi ka mara in de kɔnɔ u ma se ka bɔ yen fɔlɔ u ka avion dɔw ka teli kosɛbɛ nka a mana boli cogo o cogo diɲɛ na n'a teliya fɔra i ye a bɛ boli ala ka fadaw in de la a tɛ bɔ o kɔnɔ fiyewu o kumana toujours se bɛ segin se tigi de ma naam yahudiyaw ni nasaraw y'a fɔ ko ala ye dentigiya kɛ ala ye den minɛ ala ka sani ala karilen don fɛn bɛɛ ye masa in ta ye min bɛ sangaba la ani min bɛ dugumakolo la ni dalilu b'aw bolo ni nin ye an ye nin min fɔ a fɔ a bɛ sɔn ka fɛn fɔ wa setigi ala kan fɛn na la ta'lamuna a yɛrɛ tɛ min dɔn a man k'o kɛ dɛ qalu u ko ittakhazallahu walada ko ala ye dentigiya kɛ ala bɛ dentigiya kɛ mun na ala ko subhanahu ko ale ala ka sani o ma o munna ale ka sani o ma wal ghaniyu fɛn tɛ maa min bolo n'i ko cɛ ye 1000 da min bɛ 100 di o ti 1000 da dɛ min bɛ 100 di o ti 1000 da dɛ o kumana ala ko wal ghani ne de karilen don o yɛrɛ dama tɛ ghina sababu ye jumɛn a bɛ fɛ k'o fɔ kodɔnbali ye lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard o kumana ne bɛ den kelen da cogo di k'a sɔrɔ dugumakolo fɛn min b'a la ne ta don fɛn min bɛ kabakolo la ne ta don n bɛ den kelen ta ka mun k'o la tugun fɛn min bɛɛ y'i ta ye i bɛ kelen da o la ko o tɔ b'a to ayi a bɛɛ ye n ta ye o b'a bɔ ala ko a bɛɛ y'ale ta ye adamaden ni mɛlɛkɛw ni jinɛw ko a bɛɛ y'ale ta ye min bɛ kabakolo la min bɛ dugumakolo la a bɛɛ y'ale ta ye mais ale ala b'o bɛɛ to a bolo cogo di ka kelen dama ta o la la a bɛɛ y'ale ta ye o kumana o b'a yir'i la a ma den ta parce que ale ta ye a bɛɛ ye na o kumana dalu kelen yɛrɛ jumɛn b'aw bolo ni nin ye a ye nana ye dɛ an k'a ye ataquluna ala allahi ma la ta'lamun a bɛ sɔn ka fɛn fɔ ala ba in kan a yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn a bɛ sɔn k'o fɔ ala kan na muhamadu a f'u ye
i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa يفترون n'olu bi tigɛli kɛ على الله ka da ala la الكذب nkalonburu la لا يفلحون kisi cogo t'u la ni ala kuma kan de bɔn lesina ni mɔgɔ minnu bɛ nkalon da ala la tiɲɛ don i tɛ taa yɔrɔ jan nin na o ni sababu nuzuli ye minnu ko ko ala ye den ta o de ye sababu nuzuli ye mais est ce que a bɛ dan ye a ti dan ye dɛ ala m'a fɔ olu minnu ko den bɛ n bolo u ti kisi a m'o fɔ dɛ ko minnu bɛ nkalon tigɛ ka da ni ala la la y'u fili o la k'olu ti kisi abada o tuma na an ka wajulikɛlaw bɛɛ ten an ka alimamiw bɛɛ ten karamɔgɔbaw bɛɛ ten fɛn o fɛn ye ala ka tiɲɛ dogo walima ka ala ka fɛn dɔ yɛlɛmɛ k'a k'i yɛrɛ sago ye e ni ninnu bɛɛ ka kan i ni ninnu bɛɛ ka kan ala y'o de fɔ mɔgɔ min kul yaftaruna ala lahi lkaziba mɔgɔ minnu y'u tugu ka nkalon tigɛ ka da ni ala la la yuflihuna u kunna ti ja ala kana an kɛ ten a ko damu ta don diɲɛ na yan min ka dɔgɔn n'u tilala o la sa ka na ne ala yɔrɔ marijo u bɛɛ bɛ segin ko diɲɛ damu in dama hakɛ ni do ten damu kɔrɔ tɛ i b'i sago la ye koyi damu kɔrɔ tant que i bɛ fiɲɛ sama k'a bila diɲɛ na yan o ye mata wayati duniya de ye diɲɛ balo damu ni dama don summa ilayna marji'un wa mɛ o mɛ a bɛɛ bɛ segin u bɛɛ bɛ segin ne ala de ma n'u sera yɔrɔ la ni ala bɛ n'u lanɛnɛ ɲanga t'a la sadida min ka gɛlɛn n b'a k'u la ka d'a kan de o kun kɛra yakfuruna n'u fitiri waliyara ni ala ma i y'a ye sa summa o don wa summa nuziquhumul azaba sadida n bɛna ɲangata gɛlɛn nɛnɛ u la ja ɲangata gɛlɛn bɛ ala bolo ko an kana mɔgɔw don janama na ɲangata bɛɛ o t'anw ta ye koyi ala yɛrɛ y'o bila ye a b'a sɔrɔ yen bima kanu yakfurun u ye ala fitiri waleyali min kɛ o de kama u bɛ taa janama kɔnɔ na watlu muhamadu kalani kɛ makan gafiru ka nu kibaruya ɲɛf'u ye ma min ko don a ko a ka jamakulu ma y'an ka jama ni ne jɔyɔrɔ in bonyana o ye aw tɔɔrɔ ani ne bɛ wajuli min kɛ ni ala kumakan ye tawakkaltu mana ne ye zɛmɛ ala la sa a y'a ka ko fara ɲɔgɔn kan ne kama sa a n'a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen a n'a ka alabato ta ninnu seki a ka ko kana kɛ an ma dogolen ye bilen seki summa aqdu ilayya a k'a ɲɛsin ne ma sa a kana muɲu ye jabbar isqa a ko cogo di watlu muhammadu kalani kɛ alayhim magan kafiru ka naba a nuhu nabilayi nuhu ka kibaru n'a ka mɔgɔw ta kɛra cogo min na o kalan i ka mɔgɔw kan iz qala liqawmihi tuma min na a ko a ka jamakulu ma ya qawmi ya n ka mɔgɔw in kɛna kɛbura alaykum maqami ni ne jɔyɔrɔ in ye aw dekun wa tazkiri bi ayati llahi ani mi ka k'aw bila ala ka sira min kan k'aw waaju ni ala ka kabako ni ala ka kuranɛ ye ala ka jiginne ye fa alallahi tawakkaltu o tuma na ne ye n sɛmɛ ala la sa fa ajmi'u amrakum a y'a ka baara labɛn sa parce que tuma bɛɛ a labɛnna ko a bɛ ne kɛlɛ dɔw b'a fɔ a y'a kɛ tan dɔw b'a fɔ an ti sɔn o tuma na ni ne jɔyɔrɔ ye aw dekun ani ne ka wajuli ye aw tɔɔrɔ aw ma se ka sɔn o tuma na ne ye n sɛmɛ ala la fa ajmi'u amrakum a y'a ka a bɛɛ kɛ
wa shurakaakum ani abuka ka fɛn minnu bato min tɛ Ala ye ani fɛn o fɛn bɛ se k'a dɛmɛ ne kan a y'o bɛɛ labɛn sa summa la yakunu amrukum alaykum ghumma o tuma na nka a yɛrɛ ka ko o kana kɛ ko dogolen ye a yɛrɛ la bilen dɛ o tuma na al-ghumma huna tafsir dɔw kun kumana kan a y'a fɔ yan ko summa la yakunu amrukum alaykum ghummatan al-ghumma ko o de ye fɛn min dogora ye i n'a fɔ sisan k'a fɔ a y'a labɛn ne kɛlɛli fɛ ne ye Ala ko de fɔ ne y'aw bila sira ɲuman de kan nka n'o ma bɛn aw ma a ye n kɛlɛ nka a k'a labɛn sa dɛ a ka ko kana dogo Ala bilen o kɔrɔ ye ni min y'aw sɔrɔ o kana kɛ ko dogolen ye a yɛrɛ la bilen ne kɔni labɛn na sa a ka d'a ye cogo o cogo a ye na wa a kana muɲu dɛ a y'a suru nka n'a bɛ se min na nka a ka o janfa in a n'o labɛn min bɛ ne kama ni min y'a sɔrɔ o la o kana kɛ a yɛrɛ ma ko dogolen ye ghummatan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman o tuma na a ko a ye sun n'a ye kalo ye a y'a sun tigɛ n'a ye kalo ye fa in ghumma alaykum nka ni kalo dogora aw la ni kaba sen ye walima kaba nɔgɔ ye walima kulu ye walima fɛn dɔ de donna ni kalo cɛ in ghumma alaykum ni kalo dogora la dun a m'a ye ko o tuma na fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman ko a k'a jija ka Sha'bana n'o ye sunkalo mangɔnɔ ye n'a m'a ye tile 19 na tile 29 na ko a k'a kɛ tile 30 ye o tuma na ghumma fɔra yan o tuma na al-ghumma ay min al-ghaymi wal-ghummatu huna bima'naha al-ghammu kal-karba summa la yakunu alaykum ghamman ka'inan alaykum bisababi maqami fikum wa tazkir yaye tafsirtigiw u ye nin caman caman de fɔ a la ghumma fɔlɔ in o ye ni min y'a sɔrɔ a ka ko la o kana dogo aw la bilen parce que ne ko Ala de y'a fɔ n'a ma sɔn o ma mais a ko nin yɔrɔ in na yan nin ye tafsiri wɛrɛ ye o ko ghumma ye ghammi yɛrɛ de ye hami ani jɔrɔ ani dekun o tuma na ko a ko n'a sɔrɔla ne ka aw wajuli o jɔyɔrɔ min bɛ aw cɛla yan k'a fɔ n ye kira ye n'o de kelen bɛ k'a tɔɔrɔ o tuma na n'a bɛ se min na a y'o kɛ na sa a kana tɔɔrɔ bilen summa la yakunu alaykum ghummatan o tuma na tɔɔrɔ kana aw sɔrɔ bilen ni ne de b'aw dekun a bɛ se min na a y'o kɛ a kana tɔɔrɔ bilen ayiwa Allahumma salli o ye kashiful ghumma o tuma na e ye tafsiri fɔlɔ ta ayiwa e ye tafsiri fɔlɔ ta bon sisan o ni filanan ta in tɛ kelen yɛrɛ ye bilen fiyewu n'a sɔrɔla kuma ninnu bɛ faamu wala fɔlɔ in de ye ne ye wajulikɛla ye aw cɛla n'o kɛn bɛ k'aw tɔɔrɔ o tuma na a y'a labɛn a bɛ fɛ ka min kɛ na sa a n'a ka surakaw a k'o kɛ nka n'a yɛrɛw ye min sɔrɔ o kana dogo Ala bilen dɛ n'a a yɛrɛ ye min sɔrɔ o kana dogo aw la bilen o ye ghumma ye o tafsiri fɔlɔ ye sa tafsiri filanan ko ne bɛ ka min fɔ k'a fɔ n ye kira ye n bɛ k'aw waju k'aw bila Ala ka sira kan n'o de bɛnnen t'aw ma a ye n kɛlɛ o tuma na nka a y'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ wa fana a k'a ka bato fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan ne ka ko kana kɛ aw dekunna ye bilen wala ayiwa ne ka ko kana kɛ aw la o tɛ dɛ a ye n faga a ka lafiya o tuma na ne ka ko kana kɛ aw tɔɔrɔla ye bilen a ye n fa sa a ka lafiya kuma ɲɛna o tuma na o de y'o ye fa ajimiw a y'a ka labɛn bɛɛ kɛ a ka tila k'a ka surakɛw fara a kan minnu b'a dɛmɛ ka ne kɛlɛ o tuma na n'o kɔni kɛra ne ka ko kana kɛ aw ma degun ye bilen sabu n'a sera na ka ban a t'a degun bilen nin tafsiri damadɔ in de bɛ ghumma na o ye olu ta in ye dɔ wɛrɛ ko tuguni ghummatan wala yakun qasdukum ila halaki masturan alaykum
bon bi hadisi la ghummata fi fara'idillahi ay la tasturu ko kumana gummatu tɛ fi fara'idillahi ala ka farida bɛɛ ye kɛnɛ kan ta de o kumana ni sabanan in ko sisan ko a y'a labɛn sa ne kɛlɛli kama nka k'a fɔ a bɛ na n yɛrɛ bɛ na a bɛ fɛ ka ne kɛlɛ o kana k'a ma ko dogolen ye o bagena sa dɛ o kɔrɔ ye an bɛ k'an labɛn an ka kan na sa o kumana ale y'o de fɔ wala yakun qasdukum ila halaki masturan alaykum aw ɲɛsinnen bɛ ko a bɛ na ne halaki kama o kumana o kana kɛ ko dogolen ma bilen dɛ a banna o kumana ne ta ma ne yɛrɛ tɛna sɔn aw ta ma o kumana a dogolen tɛ ala bilen ko a bɛ nɔfɛ a bangena sa wala c'est ça bon ni kɔni ni fɔlɔ fila in n'i y'o fɛn o fɛn ta ne bolo baasi t'o la baasi t'o la n'a sɔrɔla a ye wuma yɛrɛ kɔrɔ dɔn ka ban ayiwa alhamdulilah o kumana n'a tilal'o la a ka labɛn na a y'a suru nka sa a kana muɲu ye dɛ a kana muɲu ye n'a labɛnna ka ban a ye na fa in tawallaytum n'a y'a kɔ don ka bɔ ala ka ko ninnu masa ne kɔni ma ɲinini k'aw fɛ dɛ sara si la i k'a dɔn ne sara bɛ ala de ka dɛ wa ne yɛrɛ yamarulaw ko ne ka kɛ muslimina yɛrɛdilaw dɔ ye y'a ye cogo di o kumana a ko fa in tawallaytum n'a y'a kɔ don ka bɔ ne ka wajuli ma n bɛ k'a wele ka na ala ka sira ma n'a banna o la dun fama sa'altukum min ajrin mɛ a tɛ se k'a fɔ ne ye fɛn ɲini a fɛ dɛ kabini ala ka n da n'i ye wajuli daminɛ n m'a fɔ maa ma dɔrɔmɛ diya n kɛra kira ye n m'a fɔ maa ma dɔrɔmɛ diya n ka kiraya sara la in ajriya ne sara n ka kiraya la ani n ka wajuli ninnu na illa alallahi o bɛ ala dama de kan ala de bɛ ne sara wa umirtu an akuna minal muslimina wa a wajibiyara ne kan fɔ ne ka kɛ yɛrɛdibaw dɔ ye ala ma o kumana i b'a faamu ya souvent n'a fɔra muslim mɔgɔw u b'a bɔ ɲɔgɔn na el mu'min el iman wal islam kɔrɔ dɔw de don ka se k'u définition kɛ mubtadahu ye ko sinsin yɔrɔ la mais n'i bɔra sindi kɔnɔ ka ban muslimu ani mumin u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sa u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ e ma ye kira ko umirtu an akuna minal muslimina an akuna minal muslimina ko ɲamaruladen n ka kɛ silamɛ ye n ka kɛ silamɛw cɛ la minal muslimina silamɛya kɔrɔ ye di k'i yɛrɛ di ala ma n'i yɛrɛ di ala ma kaban mɔgɔ min y'a yɛrɛ di ala ma o bɛ yɛlɛ muminiya martaba de la o mais kira bɛ walawalali min kɛ n'a bɛ fɔ ko cɛ dɔ nana don ka kira ɲininka anil islami a ko silamɛya ye nin a ko anil iman a ko limaniya ye nin bon o tilali ye mubtadaw ka faamu cogo de ye pour que k'i lafaamu diinɛ yɛrɛ la a daminɛ cogo la mais i b'a lajɛ n'i y'o o islamu ye n'i y'o ni imamu n'u bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn i b'a ye islamu tɛ se k'i se ala ma bilen parce que a ye mun fɔ imanu na ka da ala ka mɛlɛkɛw la ni maa min ma da ala ka mɛlɛkɛw la est ce que o dalen bɛ ala yɛrɛ la fɔ cogo de bɛ kumaw na fɔ kun de bɛ kumaw na fɔ sababu de bɛ kumaw na ni ɲinɛ kɛra olu kɔ dɔrɔn baara bɛɛ bɛ tiɲɛ nin ye kiraya martaba ye kira ko k'a ɲinina ne kira tɔ fɛ n ka kɛ yɛrɛdila ye ala ma awalal muslimina a y'a wɛrɛ la i y'a ye cogo di bon o tuma na silamɛya ye fɛnba de ye silamɛ kɔrɔ de ye mɔgɔ min y'a yɛrɛ di ala ma ala n'i ko min ne ko ten naam u ye Nuhu nkalontigiyaw
nga an ye nuhu kisi de ala k'an kisi ومن معه ani mɔgɔ minnu n'a faralen bɛ ɲɔgɔn kan fili fuluki an y'u kisi ni k'a sababu kɛ kuru ye fili fulu mɛ ji tɛ ala ta ye wa n'a ko ji ma ja nuhu n'a ka mɔgɔw ka taama i kan u bɛ tunu wa la a ko n y'a sababu kɛ kuru ye sababu de bɛna koyi ni y'o de fɔ a ye siɲɛ caman o maa o maa ye sababu to yen ka musabibu minɛ o tɛ silamɛ ye maa min ye sababu fana minɛ ka musabibu bila o tɛ silamɛ ye fɛn fila in de bɛ baara kɛ se tigi a n'a ka sababu ala ko min ye o y'o ye koyi cɛni o ni minɔgɔ ye minɛ i min n'i ko ala minɔgɔ b'i fa parce que a ye sababu di ji ma i bɛ taa yen de wulibali don dɛ kumana ala ko fakazzabuhu u ye nuhu nkalontigiyaw o kumana o kɔrɔ ye de an y'u halaki fanajaynahu nga an ye nuhu yɛrɛ kɔni kisi wa man ma'ahu ani mɔgɔ min farala nuhu ka fili fuluki kuru kɔnɔ sababu bɛ dɛ kuru kɔnɔ naam وجعلناهم ala ko ne ye ninnu kɛ khala'ifa nga kalifaw ye dugukolo sanfɛ وأغرقنا الذين nga n ye mɔgɔw balato كذبوا minnu ye nu nkalontigiya بآياتنا ni ne ala ka ayaw ye فانظر muhamadu ye ka filɛli kɛ كيف كان عاقبة المنذرين mɔgɔ ladilen minnu ma sɔn olu labanna cogo min na o fili kɔrɔ nin ye e dun bɛ ka kuma dɔw fana fɛ n'u yɛrɛ ma sɔn labanw man jan ɲɔgɔn na halakiw cogo de tɛ kelen ye n'o tɛ hali sini wa ma hiya ani zalimina bi ba'id wulibali don dɛ wa aghraqna o don wa fakazzabu bi ayatina an y'u kisi kunu kɔnɔ waja'alnahum mɔgɔ minnu faralen bɛ nuhu kan ka limaniya an y'olu kɛ khala'ifa n ka kalifaw ye n ka kalifaw ye dugukolo sanfɛ minnu tɔ tora olu kɛra ala ka khalifaw ye ko kɛra u ɲɛna o ayi bɛɛ bɛ se ka kafiriya sa fo olu ma ban dɛ olu ye ala sɛbɛkɔrɔ bato ka kuma u denw fɛ a y'a kɔlɔsi dɛ n'a fɔra a y'a to n'a m'a to halaki bɛ yen dɛ o tuma na olu kɛra khalaifulahi fil ard dugumakolo sanfɛ o tuma na sa fa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina minnu ye nkalontigiya kɛ ne ala ka aya la n'o ye kira nana ni kuma minnu ye minnu y'o nkalontigiya ani ka kiraya nkalontigiya an y'olu balato fi tufana ji la fanzuru kayfa kana akibatul munzarina mɔgɔ ladilenw mɔgɔ bagabagalenw n'u tulo gɛlɛyara ko e k'olu laban ko lajabani o labanna halaki de la ala kana halaki summa nin kɔfɛ sa ne ala nana cili kɛ min ba'dihi nuhu kɔfɛ kira wɛrɛw la ka n'u ka jamakulu ma i n'a fɔ ibrahima ni hudu ni salihu olu nan'u ka mɔgɔw ma ni dalilu bangenen sɛbɛsɛbɛw ye nga u ma kɛ ko olu bi limaniya ni fɛn ye n'u ye nkalontigiyali kɛ n'o ye ka kɔn a bɛ nin cogo kelen na ni ala bi datuguli kɛ dansagonaw dusukun kan a faamuna wa rusulan summa ba'asna n y'a ye summa ba'asna ala ko nin kɔfɛ ni ala ye cili kɛ min ba'dihi nuhu ka kiraya kɔfɛ kira wɛrɛw la ka t'u ka mɔgɔw ma o kira ninnu ye ibrahima ni hudu ni salihu o n'a ɲɔgɔnnaw de ye sisan faja'uhum u nan'u ma ni dalilu bangenen ye a ma kɛ fiyewu u ka limaniya bima kɛnu bihi min qablu o don bima kazzabu bihi liyu'minu bima kazzabu bihi min qablu ko a ma kɛ u ka limaniya ni fɛn ye u ye min nkalontigiya
kabini fɔlɔ min qablu in dɛ o de kuma ka ca kosɛbɛ tafsirikɛla yɛrɛw bolo dɔɔni min qablu kun y'a fɛngɛ nka ɲɛ t'a la tuguni min qablu kuma bi a ti nin na a ti nin na parce que min qablu parce que u ma sɔn bon ko min qablu in ye n bi jumɛn de kofɔ ko n ye cili de kɛ nuhu kɔfɛ o tuma na yanni cili ka kɛ nuhu kɔfɛ nuhu ɲɛfɛ dɔw de banna olu halakira o tuma na nuhu kɔfɛ fana cili nalen kɛ fama kɛnu liyu'minu bima kazzabu bihi min qablu a ma kɛ olu ka limaniya ni fɛn ye u ye fɛn min nkalontigiya kabini fɔlɔ n'o y'u mɔkɛ kɔrɔw ye u mɔkɛ kɔrɔw kun banna olu yɛrɛ banna o tuma na ko min qablu de kɔrɔ ye ka kɔn ninnu yɛrɛ cili ɲɛ minnu cira ka kɔn nuhu ɲɛ walima nuhu ka mɔgɔ minnu halakira o tuma na olu ka mɔgɔw y'u nkalontigiya min qablu kabini fɔlɔ o tuma na o nkalontigiyali min kɛra min qablu o tuma na hali bi ta ninnu olu fana tugulen b'u mɔkɛw de kɔ kiraw nkalontigiyali la dɔw ko la ko min qablu in ye olu yɛrɛ de ko ye kira minnu cira k'a daminɛ ibrahima na nun kɔfɛ sisan ka na ko min qablu bi kuma olu de kan ko a ti kuma qabla nuhu kan i y'a faamu wa min qablu in bi kuma o fila de kan kosɛbɛ aba ala ummati la muqtaduna aw y'a ye bɔn o kɔrɔ yɛrɛ ye nin de ye kɛnɛjala kan wa ma kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl u ye fɛn min nkalontigiya kabini kunu ko a ma kɛ u ka limaniya n'o ye bi mana mɛ minnu bɛ yen bi olu tun b'a nkalontigiya mɛ nin ye kɔrɔlen minnu y'a nkalontigiya o joli kelen de bɛ ka boli u denw ni u mɔdenw na tashabahati qulubuhum naam a bɛ nin cogo kelen la natba ala qulubil mu'tadina danzakuna o danzakuna ne ala b'a bɛɛ dusukun datugu u ti tiɲɛ ye parce que u ye minnu tɔɲɔ fo o sara ka b'u la kumana ni jurumu sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn ala yɛrɛ ti sɔn i ka segin kɔ bilen ayiwa o kumana jo bɛ da dusukun de la ala y'o de fɔ balarana ala qulubi ma kanu yaksibu u ye tiɲɛni kɛ ka tiɲɛni kɛ jo dar'u dusukun na ka da la fo a tɛ se ka wuli bilen ala ka n'an gɛte ala ka n'an gɛte naam